يما موالي الهوى، يما موالية، يما موالي الهوى، يما موالية. بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية، يما موالي الهوى، يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambe masara mani foka abarkada alimi sonani ka bidunya yirana ka fulini tanni ko lasi aw kelengrena bela jelema danaya talila kada aw ka jabarani so mandika ni oye nyeta tv mali kono frafina banguga katasi jien fanto bela jelema anga fuli ani wali mando obisi aw kelengrena bela jelema ni nyanamaya ta kalaje ibaye kafo adobe dola fen chiama yin flaflay inafo dantogo yɛrɛ la ala ye cɛ dan ka muso dan ka su dan ka tile dan o togo kelen na k'a ka arijinɛ dan ka tila ka jahanama dan n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ hali ɲɛnamaya yɛrɛ la kɛnɛya bɛɛ bana bɛɛ o bamananw ko kunbɛtogo foyi tɛ bana na walima kɛlɛtogo foyi tɛ bana na ka cɛsiri bila sen kan ka bana kunbɛn o de kama a fɔra bana kunbɛ o ka fisa ni bana furakɛ bana dɔ bɛ ɲɛnamaya la bibi in na min kɛn bɛ ka degunba lase maaw ma an ka sigi kɔnɔna na ni o ye société kɔnɔna ye n'a bɛ f'a ma ko cancer. Cancer ye bana ye bana min ni a degun walima tɔɔrɔya ka bon kosɛbɛ a bɛ maa caman bɔnɛ a nin na anw ka jamana kɔnɔna na hali ka ja farafinna ka taa se diɲɛ fantɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma. N'i ye cancer ta k'a lajɛ nanzarakan don dɔw yɛrɛ ko bamanankan na ko bon dɔw yɛrɛ ko kurujugu nka hakili la dɔgɔtɔrɔw bɛ wele cogo min yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ wele cogo yɛrɛ bɛɛ kan o de ye kurujugu yɛrɛ ye. Ni bana min filɛ nin ye a bɛ denmisɛn sɔrɔ a bɛ maakɔrɔba sɔrɔ o cogo kelen na cɛ b'o la muso b'o la bana in don kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen don a tɔgɔ la diɲɛ yɛrɛ bunakun kan n'a bɛ f'o ma Journée mondiale de lutte contre le cancer. O bɛna bɛn sibiri nata ma anw ka jamana kɔnɔ min bɛna ɲɛnamaya février kalo tile 4. Février kalo tile 4 ye don ye min bɛ ɲɛsin ni bana kofɔlen kɛlɛli ma. Walasa an ka se k'an da don bana in yɛrɛ kunkanko kɔrɔfɔ la. Cancer mun don dɛ a bɛ sɔrɔ cogo di a taamasiyɛn ye mun ye jɛkulu sigilen bɛ cancer kɛlɛli kama anw ka jamana kɔnɔ wa olu ka cɛsiri bɛ bɛn mun ma nin don kofɔlen min filɛ nin n'o ye février kalo tile 4 ye. Février kalo tile 4 yɛrɛ mun bolodalen don an ka jamana kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ ɲininkali ye aw na jaabi min sɔrɔ bi barosigi kɔnɔna na o kama an ye an balaka fila wele ka na bi minnu ni an n'olu bɛna barosigi kɛ ni bana kofɔlen kan ni o ye cancer ye. Numan fɛ an ba ni o ye madame Faye Kajatu Kante ye jɛkulu min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ walasa ka se ka i disi da cancer yɛrɛ kɛlɛli la ale ye o jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaaba ye. Maa filanan o ye maa ye min ni n t'ale siɲɛ fɔlɔ kɔni an ka plateau sanfɛ o ye an balimamuso ye Fatumata Sidibe ale ka dɔgɔtɔrɔya o ɲɛsilen bɛ cancer yɛrɛ furakɛli ma. An ye maa fila in wele ka na bi walasa ani u ka se ka baro kɛ nka yanni an ka don ɲininkaliw kɔnɔna na ka kuma di u ma fɔlɔ u ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛta tv yɛrɛ walima tele ɲɛta yɛrɛ filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan. An b'a daminɛ Fatumata Sidibe la ni ale yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ ye. Fatumata Sidibe salamu aleykum. Waaleykum salam. An lamɛnbagaw assalamu aleykum. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ la. Baasi foyi tɛ. A kɛra tile fila ye. A kɛra o ye. Wagati tɛmɛnenw na i nana ka na ɲɛfɔli kɛ cancer la. Bi tuguni an ye ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka halisa hakili jiginw kɛ
bana kofɔlen in kan e bɛ se ka foli jumɛn kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛtaa TV filɛbagaw ma ani maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen. Min maliden bɛɛ lajɛlen fo min ɲɛtaa tele mɔgɔw fɛnɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ n'u ka baara la aw bɛ émission min kɛla tantɔ a ka ɲi kosɛbɛ a bɛ kunnafoni di mɔgɔ caman ma ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. Amina yarabi ala ka dugawu minɛ an b'a jigiya k'a fɔ walawalali caman na kɛ ni jɛmukan kɔnɔ min bɛ se ka to an ka faamuyali caman sɔrɔ ayiwa madame Faye Kadiatu Kante e min ye jɛkulu ɲɛmaa ye jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔ cancer kɛlɛli kama n'a fɔra k'e ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛtaa filɛbagaw ma i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. Tabarikala an bɛ barika da Ala ye ale mun ye bi yira an na ka tila ka barika da an ka lamɛnbagaw ye barika da radio yɛrɛ ye vraiment nin tɛ ne siɲɛ fɔlɔ aw ka fɛn kan salon aw ka mɔgɔw déplacera ka taa ne sɔrɔ Joliba TV la awɔ n'o ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ foli de don interview kɛ o kɛra awɔ n bɛ aw fo kosɛbɛ k'a fɔ an bɛna mun fɔ ala ka a don tulo kunandiw amina yarabi an bɛ i yɛrɛ fo aw minnu sɔnna k'an ka wele jaabi ka na walasa an ka se ka na jamana kɔnɔdenw kunnafoni bari nin ye bana ye bi in na min ka jugu an ka ɲɛnamaya la min kɛn bɛ ka degunba se maaw ma ni a fɔra ko cancer ayiwa an bɛ taa Fatumata Sidibe yɔrɔ e min ye dɔgɔtɔrɔ ye hakili la i bɛ Ponge yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso la e ka ca bɛn bɛ cancer yɛrɛ furakɛli ma ni maa ko e ka cancer ɲɛfɔ cancer mun don dɛ dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ sira kan. Amadu i ni ce i ka ɲininkali la cancer ye kuru ye i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na dɔw b'a fɔ a ma bon anw b'a fɔ siɲɛ caman kuru jugu walasa n'a fɔra bon a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko mɔgɔ jugu de y'i bon a kana kɛ maaw ɲɛna i n'a fɔ dabali don donc kuru de don kuru in bɛ bɔ fari fan dɔ la n'a bɔra yen nɔ a juguyama yɔrɔ ye mun ye a bɛ bɔ yɔrɔ min na a bɛ tiɲɛni don yen ni kɔ ma k'a ma joona a b'i to a bɔra yɔrɔ min na k'a ka ciladenw bila ka taga jeli la ka tagama ka sigi farikolo fan bɛɛ fɛ misali la n'a daminɛna sin na n'i ma kɔ a ma joona a bɛ se ka bɔ sin na ka sigi fogofogo la ka sigi biyɛn na ka sigi kunkolo la donc o ɲɔgɔnnaw caman de b'anw fɛ yen Mali la yan nɔ parce que se tɛ caman ye ka taa bana sɛgɛsɛgɛ joona walima dɔw yɛrɛ tɛ da la u tɛ wuli joona u bɛ san fɛ yen tuma min na o b'a sɔrɔ kuru in ye tiɲɛni caman don farikolo la o t'anw ka laɲini ye bi in na. Kuru in bɛ se ka bɔ adamaden fari fan bɛɛ lajɛlen fɛ. A kuru bɛ se ka bɔ fari fan bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ se ka bɔ cɛ la a bɛ se ka bɔ muso la a bɛ se ka bɔ denmisɛnnin na a bɛ se ka bɔ mɔgɔkɔrɔba la. Nka a bɛ dɔn cogo di ka fɔ nin ye cancer ye walima kuru o kuru mana bɔ adamaden na o bɛɛ de ye cancer ye. Ayi o bɛɛ tɛ cancer o de la o kama an b'a fɔ ko kuru jugu bɛ yen kuru ɲuman bɛ yen dɔw bɛ wolo ni a bɛ hakɛ to bange ni kuru dɔw ye fɔ a bɛ tu a cogoya la i b'a sɔrɔ a ka magan fosi tɛ a tɛ yɛlɛma a t'i dimi a tɛ fosi mais kuru jugu n'o ye cancer ye n'ale bɔra fari la a bɛ tiɲɛni don a bɛ dimi don farikolo la a bɛ se ka jeliw bɔ farikolo la a bɛ farikolo sɛgɛn a bɛ taamasiyɛn caman yira an na minnu b'a a yira an na ko an ka taa nin sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ni kuru jugu don o sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛ kɛ kuru in morceau dɔ bɛ ta a fan fitinin bɛ tigɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ kɛnɛma n'a bɛ kɔnɔnaw la fɛnɛ dɔgɔtɔrɔ baaraw bɛ kɛ ka taa ɲini fɔ a bɛ yɔrɔ min na ka morceau dɔ tigɛ ka t'o sɛgɛsɛgɛ an baarakɛɲɔgɔn wɛrɛw fɛ yen n'an b'a fɔ olu ma ko anapati histologie ou bien anatomie pathologie olu de b'a sɛgɛsɛgɛ sisan k'a jira an na ko kuru jugu don walima kuru ɲuman don. Alhamdulillah ni ɲɛfɔli in diyara n ye kosɛbɛ a bɛ dɔw la k'a fɔ kuru dɔw bɛ bɔ adamaden farikolo la a bɛɛ tɛ cancer ye min mana kɛ cancer ye i yɛrɛ nɔ o taamasiyɛnw dɔ bari ka da sababu min kan ni a ma faridimi lase ma a na tɔɔrɔya wɛrɛ lase ma o kama ka se ka olu bɛɛ lajɛlen dɔn o tɛ sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ f'i ka sɛgɛsɛgɛli de kɛ sɛgɛsɛgɛliw jaabi de kɔfɛ a bɛna dɔn k'a fɔ ko bana min b'i la ko cancer don an bɛ taa an ba yɔrɔ ni o ye madame Faye Kadiatu Kante ye jɛkulu in k'i da don a la e ye jɛkulu ɲɛmaa ye jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔ cancer kɛlɛli kama jɛkulu in a bilara sen ka waati jumɛn a hakilina nana cogo jumɛn. Tabarikala jɛkulu in sigira sen kan nin y'a san 2 ye association de tun créelen don Mali kɔnɔ donc bɛɛ tun bɛ baara k'i dama donc an nana jate minɛ de an mana fara ɲɔgɔn kan kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ o de k'an farala ɲɔgɔn kan pour que ka jɛ ka nin fɛn in kɛlɛ sinon ne ka association min ne yɛrɛ bolo les combattants du cancer o kɛlɛbagaw an bamanankan donc o créera en 2016
parce que ne yɛrɛ victime dɔ de ne yɛrɛ nga bana ya 2015 donc 2016 ne association créée bon ne ka association tun bɛ Almak tun bɛ Onko Mali tun bɛ donc on s'est dit que n'an farala ɲɔgɔn kan an mana fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka nɔ bɔ ko la quoi. O de y'a kɛ a kɛra Ligue malienne contre le cancer. C'est ça. Jɛkulu tun sigisigilen don an ka jamana kɔnɔ mais k'aw bɛɛ lajɛlen mɔ ɲɔgɔn ma a ka se k'aw disi da bana in na o de kɛra a bɛ san 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ alhamdulillah. Ayiwa maa jeli b'i yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔ bi ani a bɛ Bamakɔ yan walima a bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Bon mɔgɔw ka ca parce que association damadɔni b'a kɔnɔ Komatani b'a kɔnɔ Almak b'a kɔnɔ Onko b'a kɔnɔ Simaso Nani b'a kɔnɔ JCI b'a kɔnɔ. Donc a ka ca wa pour le moment an bɛ Bamako de fɔlɔ an bɛ Bamako de fɔlɔ mun ye région taw sumaya insécurité ko mun b'a la tɛ sa ma sɔrɔ an bɛ dans les régions mais pour le moment an bɛ mais Mopti b'an fɛ association dɔ bɛ Mopti u b'an ka jɛkulu in na quoi alhamdulillah. Donc ni ne y'a faamuya cɛw b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an balakaw b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o de don jɛkulu in kɔnɔna c'est ça tabarikala o tɛ n bɛ se k'a fɔ bon bana walima n'o ye cancer bana ye a degun sera maa minnu ma aw ye ɲɔgɔn de ɲini ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu bila sen kan. awɔ Almaki y'o ye anw y'o ye mais Onko Mali olu ye association ye ONG yɛrɛ de olu ye olu ye dɔgɔtɔrɔw de tabarikala awɔ cancer dɔgɔtɔrɔw minnu kɛlen don ka cɛsiri bila sen kan bana in bɛ se ka kɛlɛ c'est ça awɔ alhamdulillah. Ayiwa nka hakilinabaw la cancer banabaatɔ hakɛ an ka jamana kɔnɔ bi o da dɔnnen don wa aw se k'o jaabi. san o san fɛngɛ dɔw bɛ yen nɔ sɛgɛsɛgɛliba dɔw bɛ yen nɔ minnu b'a fɔ an ye san o san cancer hakɛya joli bɛ Mali kɔnɔ donc u bɛ tila ka canceriw ta mun ka ca ni mun ye k'olu bɛɛ fɔ an ɲɛna donc san tɛmɛnenw ta an kun bɛ a bɛ hakɛ to n tɛna se k'a fɔ bamanankan na an kun bɛ 14 000 maa ba 14 maa ba 14 awɔ o de kansɛri y'o de minɛ Mali kɔnɔ yan nɔ n'i y'o maa ba 14 ta i b'a sɔrɔ n'i ye mɔgɔ 100 o ta o la i b'a sɔrɔ mɔgɔ 70 ni kɔ fo ka se mɔgɔ 80 ma o bɛɛ bɛ sa a san kelen kɔnɔ kansɛri bɛ dɔn siɲɛ min na donc an ka mɔgɔ kɛnɛyata ka mɛn o man ca Mali kɔnɔ ka d'a kan an tɛ bɔ kansɛri in kalama joona. Donc o b'a jira k'a fɔ bana don min ni a bɛ se ka se maaw ni ma yɔrɔnin kelen. A bɛ se mɔgɔw ni ma yɔrɔnin kelen bana don bana jugu don a mana fɔ fan o fan bɛɛ bɛ siran bana kolo gɛlɛn don bana jugu don a ɲuman ye k'a kunbɛn walasa k'a furakɛ joona joona n'a dɔnna ɲuman wɛrɛ a bɛɛ tɛ se ka kunbɛn donc n'a dɔnna a ka furakɛ joona komi an yɛrɛ b'a fɔ cogo min na bamananw ko tɛ boli kuma donc ka fisa ni sen ka di n'an y'a furakɛ joona i bɛ kɛnɛya. A exemple yɛrɛ filɛ an kɔrɔ madame Faye yɛrɛ filɛ a bɔra k'a fɔ ko ale ta yera 2015. Ayiwa banabaatɔ nombre bɛ taa se fo nin hakɛ ma yɔrɔ yɔrɔ kɔni b'a jira k'a fɔ bana don min carinen fana don anw ka jamana kɔnɔ yan a ka diɲɛ yɛrɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na o cogo kelen na nka cancer suguya kelen don wa walima a suguyaw ka ca bari an b'a mɛn cancer col de l'utérus nanzarakan na u b'a suguyaw fɔ ka caya suguya kelen don wa walima bɔ ma ɲɔgɔn ma de. ayi suguya caman de bɛ cancer la hali n'a bɔra fari fan kelen na n'a bɔra sin na hali sin dɔrɔn i b'a sɔrɔ sin dɔrɔn cancer ye cancer suguya caman ye o kama i b'a ye dɔw bɛ na an fɛ u b'a fɔ ni furakisɛ bɛ nin tigi bolo ne dun ma furakisɛ sɔrɔ parce que canceriw tɛ kelen ye donc farikolo fan bɛɛ fɛnɛ n'a ka cancer don sɛgɛsɛgɛbaga ninnu de b'o lajɛ n'u ye kuru in dɔ tigɛ ka taa lajɛ u b'a fɔ an ye cancer jumɛn don cancer suguya jumɛn don o suguya de b'a to an b'a dɔn sisan fura sugu jumɛn kan ka kɛ fura in bɛɛ t'an bolo Mali la yan nɔ mais an kɔni b'a dɔn fura sugu jumɛn kan ka kɛ donc ni mun se b'an ye yan nɔ an b'o kɛ ni mun se t'an ye o bɛ to ten o bɛɛ bɛ kasara juguya fɛn. Ayiwa madame Faye bana in e ye jɛkulu ɲɛmaa ye jɛkulu min ni o sigilen bɛ ka se ka i disi da bana kofɔlen na cancer bagatɔ lajarabiw bɛ se maa jumɛn de ma ka caya cɛw wa walima musow de n'i yɛrɛ ka jɛkulu ta k'a lajɛ an na tila ka dɔgɔtɔrɔ ɲininka o la mɔgɔ hakɛ min bɛ se olu ma san kɔnɔna na yen nɔ ka taa nka an bɛ ɲininka e min ye jɛkulu ɲɛmaa ye jɛkulu min sigilen don cancer kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔ a musow de ka ca wa a cɛw de ka ca walima denmisɛnninlamɔgɔw de bɛ nin bana in. ne ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ cancer la an ye jateminɛ k'a la a ka ca muso kunda de a ka ca muso kunda de mun y'a ani cɛw ta bɔ ɲɔgɔn na sin bɛ anw na a bɛ kɛ cɛw fana na cancer du sein bɛ cɛ sɔrɔ awɔ
mais anw de taa anw de exposé len don kosɛbɛ a la ka tɛmɛ cɛw kan i ka ɲɛnamaya kɔnɔna cɛ si nimitɔ i bɛ mɛn ni mo mɛn tulo la sinon a bɛ yen a bɛ ka caya yɛrɛ cɛ ka si nimi sɔrɔ awɔ a tun b'an ka association la yɛrɛ ala ma hinɛ na banna ma mɛn Allahu akbar donc amina yarabi o bɛ yen col de l'utérus o tɛ cɛ la o dun bɛ muso la awɔ donc olu fila de b'a to an bɛ bila ɲɛfɛ o tɛ bange nogo ye sa awɔ wolonugu da awɔ donc olu fila cancer b'a to an bɛ bila ɲɛfɛ o bɛ kɛ sababu ye cɛ de bɛ musow de bɛ caya awɔ hakɛ la ka tɛmɛ cɛw kan c'est ça cancer du col cancer du sein ensuite olu mana bɔ yen cancer d'estomac ani cɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la comme docteur y'a fɔ cogo min na a bɛ partie tɔw bɛɛ sɔrɔ o partie tɔ ninnu bɛɛ cɛ b'a sɔrɔ ko muso b'a sɔrɔ awɔ ayiwa Fatumata Sidibe e ye dɔgɔtɔrɔ ye san kɔnɔ mɔgɔ jumɛn bɛ na aw fɛ yen ka caya kosɛbɛ ka taa cancer ko in ɲɛɲini denmisɛnninw de b'a la wa mɔgɔkɔrɔbaw wa muso walima ka se ka an ba ka kuma dafa donc an ka yɔrɔ la déjà an bɛ mɔgɔkɔrɔbaw de ta ni tɛmɛna san 12 ɲɔgɔn kan normalement san 18 de don mais comme an y'a ye dɔw bɛ na san 12 san 15 ni mɔgɔkɔrɔba cancer ye donc an b'u ta sinon denmisɛnninw ka cancer bɛ lajɛ Gabriel Ture la madame Faye y'a fɔ cogo min na Mali la ani Afrique fan caman musow de ka ca cancer bagatɔ parce que cancer mun ka ca ni cancer bɛɛ ye farafinna ani Mali la o ye cancer du col de l'utérus ani cancer du sein donc sin ani wolonugu bonda cancer olu ka ca kosɛbɛ n'i y'a ta san kɔnɔ sin dɔrɔn ta an bɛ taga plus de 2000 k'a la donc 2000 ani dɔɔni kɔli fɛnɛ ta bɛ o cogoya la olu fila de n'i y'olu fila dɔrɔn ta dɔrɔn i b'a sɔrɔ o ye 14 na olu dɔrɔn ye 5 ɲɔgɔn 5 ni kɔ ye tɔw farikolo tɔw bɛ sɔrɔ ka na comme olu ka dɔgɔn sin bɛ cɛ sɔrɔ mais n'i ye mɔgɔ 100 o 100 ta i b'a sɔrɔ cɛ ka sin cancer ye mɔgɔ 1 donc 1% col de l'utérus wolonugu bonda o tɛ cɛ la donc o kuma tɛ fɔ donc cɛ ta bɛna kɛ furu biɲɛ walima prostate a bɛ kɛ to n t'o tɔgɔ dɔn bamanankan na o fɛnɛ bɛ cɛ la o tɛ muso la donc olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan cɛ la ni muso bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔw la mais muso kunda de a ka ca an fɛ yen kosɛbɛ surtout muso misɛnninw i b'a sɔrɔ hali dɔw ma den sɔrɔ fɔlɔ ni cancer fila b'u minɛ u ma furu ou bien u ka furu bɛ tiɲɛ a kɔfɛ n tun bɛ n'o yɛrɛ de fɔ ni ye gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin hali sigi yɛrɛ la walima ɲɛnamaya la nka ni ala sɔnna ma cancer filɛ nin ye a conséquence a bɛ se ka kɛ gɛlɛya min ye ɲɛnamaya la ni ala sɔnna ma an na s'o ɲininkaliw ma nka i b'a dɔn cogo di ko cancer bɛ maa la a bɛ dɔn cogo di tamasiyɛnw b'a la wa tamasiyɛnw b'a la kɔkan kɛnɛma tamasiyɛnw hali ni y'a sɔrɔ fo sɛgɛsɛgɛliw de ka kɛ ka taa mais tamasiyɛnw minnu bɛ dɔn wa tamasiyɛnw b'a la mais tamasiyɛn in bɛ dépend cancer falenna yɔrɔ min na fɔlɔ a daminɛna fan min na ani i b'i yɛrɛ lakɔlɔsi tuma min na a dannen don yɔrɔ jumɛn n'i ye misali ta komi an ko sin ni wolonugu bonda de ta ka ca sin ta ka nɔgɔn parce que n'a bɛ falen yen nɔ komi o bɛ kɛnɛma kuru a bɛ falen siɲɛ caman ni kuru de walima i b'a sɔrɔ sinji bɛ bɔ muso la ka sɔrɔ den t'a bolo ka sɔrɔ a kɔnɔma tɛ walima jeli bɛ bɔ sin na dimi bɛ bɔ sin na olu bɛɛ bɛ se ka kɛ wolonugu bonda ta bɛ se ka kɛ jeli ye basi bɛ bɔn musow kan kuma bɛɛ ka sɔrɔ u ka laada tɛ yen nɔ ka sɔrɔ u tɛ denko la walima jijugu bɛ bɔ u kan walima a bɛ hakɛ to n'a talen don ɲɛfɛ komi wolonugu sira ni sugunɛ sira ani banakɔtaa sira man jan ɲɔgɔn na n'a taara ɲɛfɛ kuru in bɛna wo bɔ olu bɛɛ la i b'a sɔrɔ sugunɛ bɛ tila o tigiw la kuma bɛɛ walima banakɔtaga bɛ na ɲɛfɛ yɔrɔ fɛ kuma bɛɛ ni ye degunba ye o n'a ɲɔgɔnna caman dimi bɛ se ka kɛ fari fan bɛɛ farikolo bɛ sɛgɛn ɲɛnakili bɛ degun donc a bɛ dépend a bɔra fan min na ni mun bɔra fogofogo la i b'a sɔrɔ a tigi bɛ dɔɔnin kɛ dɔrɔn ɲɛnakili bɛ degun a bɛ fiɲɛ bɛ tigɛ a la a bɛ kɛ komi n'a ye boliba de kɛ ou bien n'a ye baaraba de kɛ olu n'a ɲɔgɔnna caman donc ni an tɛ se k'a fɔ degun tɛ yen ni nɔ k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i ye nin degun ye o ye cancer ye mais a degun b'an bilasira k'a fɔ nin bɛ sɔrɔ cancer ye fo a tigi ka wuli ka taa sɛgɛsɛgɛ ne ye degun minnu fɔ hali ni cancer tɛ o man ka kɛ mɔgɔ normal la bana t'e la foyi t'e la ne ye nin fɛn fɛn fɔ nin si man ka k'e la donc n'i ye nin daminɛna n'i ye wulila ka se sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ la n'an y'a lajɛ ni cancer don i bɛ furakɛ joona ni cancer tɛ alhamdulilayi a fɔra a banna
ala ka ani sababa bɛn Amina yarabi. madame Faye Kadiatou Kanté aw ni dɔgɔtɔrɔw aw cɛ bi cogo di ala ye garisɛgɛ aw minnu garisɛgɛ bana in na hali ni y'a sɔrɔ alhamdulilayi bi kɛnɛya sabatira ka taa se a bɛ maa minnu na walima ka jɛkulu yɛrɛ maaw ninnu ye kɛnɛya tigilamaaw ye ni o ye Fatumata ninnu ye ka taa se dɔgɔtɔrɔ wɛrɛw ma aw ni Mali dɔgɔtɔrɔw cɛ bi cogo di e yɛrɛ association walima ligue présidente ye e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ la jaabi la. bon mun y'aw ni dɔgɔtɔrɔ cɛ ye problème an somɔgɔ de ye docteur ye o parce que furakɛli nin tile kelen tɛ tile fila tɛ san hakɛ a bɛ san hakɛ a nɔgɔyalenba ye san 5 ye. a bɛ waati ta. ah oui ni tilara i ka traitement na 6 mois i bɛ kalo 6 kɛ traitement na ni tilar'o la o tɛ tilalen o i bɛ to contrôle de la chaque fois i bɛ contrôle de kɛ ni mun ma taa ma compliqué chaque fois i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ kɛ chaque fois i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ kɛ donc e n'i ka dɔgɔtɔrɔ tɛ fama ɲɔgɔn ma cogoya si la an n'an ka dɔgɔtɔrɔw ye teri de alhamdulilayi comité scientifique yɛrɛ b'an bolo yɛrɛ oui comité o dun ye dɔgɔtɔrɔw dɔrɔn de o de b'an bilasira minnu ye maa hakili juru cani n'o ye c'est ça ka se ka bilasiralikan di banabaatɔ ma n'o ye cancer bana awɔ parce que cancer ye bana ye ni mɔgɔ t'i bolo k'i hakili sigi a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ a bɛ kɛ gɛlɛya chaque fois que an ye fɛn dɔ constater dɔrɔn an b'an ka dɔgɔtɔrɔw wele k'u ɲininka u b'an bilasira o b'a yira k'a fɔ vous êtes en étroite collaboration an n'u bɛ diya yɛrɛ ah oui somɔgɔ an bɛ kɛ somɔgɔma ye yɛrɛ an bɛ socialu kɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ awɔ ayiwa n'i ye nin bana ta k'a lajɛ bana don da tun bɛ na don a la sisan min ye a kɔlɔlɔ an ka sigi kɔnɔ bi ɲɛnamaya la bi furumusow kan bi denmisɛnninw kan bi o ye gɛlɛyaba ye nin bana min filɛ nin n'o ye cancer ye ni bamananw ko bon ni dɔw ko kurujugu dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la an k'a fɔ ko kurujugu a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase adamadenw ma u ka ɲɛnamaya la nka ni ala sɔnna ma baro tako filanan na an bɛ segin ka na kɛnɛ kan aw ka se ka na aw nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ ka walawalali kɛ ɲɛtaa TV filɛbagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la tuguni aw k'an sɔrɔ. يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما أموال الهوى يما أموالية wali ani waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma sɛgɛnlafiɲɛbɔw kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na jɛmukan min ni a bɛ fɔ a ma faso jɔkɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya ɲɛtaa TV Jabaraninso sanfɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun nin waati kelen na i n'a fɔ jɛmukan daminɛw la an y'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na bamananw b'a fɔ cogo min na bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye n'i ye ɲɛnamaya ta k'a lajɛ bana min ni a kɛn bɛ ka maaw degun bi bi in na kosɛbɛ o de ye bana ye n'a bɛ fɔ a ma ko cancer dɔw ko bon dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ko ko kurujugu kuru min don cɛ bɛ se k'a sɔrɔ muso bɛ se k'a sɔrɔ o cogo kelen na denmisɛn yɛrɛ bɛ se ka bana in a bɛ se ka kɛ o lajarabi yɛrɛ ye o kama don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ɲɛnamaya diɲɛ yɛrɛ bunako kan ni o ye san o san février kalo tile 4 o bɛ diɲɛ tɔgɔla don dɔ ye min bɛ ɲɛsin nin bana kofɔlen ma min bɛ se ka kɛ sababu ye bana in yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ani an baw bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa u ka se ka bana in yɛrɛ kunkun n'a ɲɛɲɛ ka se ka walawalali kɛ o la o fɛsɛfɛsɛliw senfɛ ɲininkali tun nana dan yɔrɔ la o de ye k'a fɔ n'i ye bana in ta k'a lajɛ an tun nana an da don kɔlɔlɔ la ni nanzaraw b'a fɔ o ma ko conséquence ye a bɛ se ka min lase mɔgɔw ma n'o ye bana kofɔlen ye a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko cancer nanzarakan na an bɛ taa dɔgɔtɔrɔw yɔrɔ fɔlɔ cancer kɔlɔlɔ jumɛn b'a la ka ɲɛsin adamadenw ma ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na. ɲininkali diyara n ye ɲabele Fatumata Sidibe cancer kɔlɔlɔw ka ca kosɛbɛ ni bana y'i minɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ a b'u dɛsɛ baara la
o mana kɛ baara sugu sugu a kɛra tubabu baara ye a kɛra sokɔnɔ baara ye musow la a bɛ dɔw dɛsɛ ka intégrer ka to u ka société kɔnɔ ka taa kungo kɛ yɔrɔw la ka t'u occuper hali u denw na u occuper u cɛw la ou bien k'u occuper u musow la a b'olu gɛlɛya gɛlɛya mun yɛrɛ bɛ ni an kan k'o dabila o ye ka u banabagatɔw kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye walima k'u kɛ ɲuguntɔ fɛn ye k'u kɛ kɛrɛfɛden ye parce que cancer n'a ka juguya bɛɛ cancer tɛ yɛlɛma mɔgɔ fɛ k'a fɔ ko ni an sigira ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an sira ɲɔgɔn fɛ an jɛra ɲɔgɔn fɛ an bɛ baro kɛ hali cɛ ni musoya la cancer yɛrɛ tɛ yɛlɛma banakisɛw bɛ se ka yɛlɛma mɔgɔ fɛ mun kɔfɛ bɛ se ka n'a ma furakɛ olu bɛ se ka degun do farikolo la minnu bɛ kɛ cancer ye mais k'a fɔ ko cancer b'i la a y'a yɛlɛma dɔ fɛ i ni mɔgɔ dɔ sigira k'aw gun ɲɔgɔn na i n'a ye adamadenya kɛ o tɛ se ka donc n b'o fɔ ka insister kan parce que musomisɛnnin caman ka furu bɛ tiɲɛ walima u fɛ yen nɔ u bɛ kɛ bolokɔfɛtɔmɔgɔ ye ko parce que cancer b'u la an bɛ a ɲini jama fɛ u ka faamuyali ko yɔrɔ in na u k'o dabila parce que bana min don banakolo gɛlɛn don bana jugu don furakɛli ka gɛlɛn musaka b'a la taa ni ka segin b'a la furakɛli kuntagalajan don donc i ni dɛmɛ de kan ka kan a tigi mago bɛ maaw yɛrɛ de la a somɔgɔw a balimaw a mago b'olu ka dɛmɛ de la hali n'i ma se k'a dɛmɛ ni fura ye n'i ma se ka n'i y'a tɔbɔtɔ o bɛɛ bɛ bana dimi n'i y'a bɛrɛbɛrɛ k'a mɛn n'i bolo fila ye o bɛɛ bɛ dɔ bɔ bana dimi na parce que bana tɛ dɔrɔn bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ yen nɔ i bɛ fura kɛ hali ni dɔgɔtɔrɔ ɲana a ka fura ɲana miliyɔn de bɛ ka don fura la ni hakili lafiyalen tɛ an yɛrɛ b'a fɔ fɛn bɛɛ bɛ kɛ kunkolo de la ni hakili lafiyalen tɛ ko dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ka fisa i ma n'i ka sigida ye i ka so kɔnɔna ye o tɛ o bana kɛnɛmaya man di o la dɛ an b'o fɔ ka gɛlɛya kosɛbɛ jɛkulu min sigi bɛ cancer kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔ ni o ye Ligue malienne contre le cancer an ba de ye o ɲɛmaa ye ni o ye madame Faye Kadiatou Kante ye gɛlɛya minnu bɛ se ka sɔrɔ cancer la dɔgɔtɔrɔ y'i da don a la sisan i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fara ale ta kan o gɛlɛya kɔni furumusow kɔni bɛ se ka ni degunba sɔrɔ sa dɛ an b'u kalama kosɛbɛ parce que an ka association mɔgɔ ka ca ni 200 personnes 200 mɔgɔ 200 donc mɔgɔ suguya bɛɛ b'a la minnu somɔgɔw y'u baw la minnu cɛ y'u baw la minnu den y'u baw la nin bɛɛ b'an fɛ yen wolo den ka ba masa la fo k'a ɲɛ furukɛ ka ba furumuso la fo k'a ɲɛ o de ka ca furukɛ dɔw b'u ka o muso ta ka taa bila dɔgɔtɔrɔso la dɔrɔn ka tunu o kɛra fo muso banna a ma ye ɲɛ la dama min b'u muso furu sa ko parce que nin b'u la o de ka ca parce que fura sɔngɔ ka ca ou bien bɛ muso wɛrɛ furu ka fara kan ka kɛ kɛrɛfɛden ye so kɔnɔ o dusukasi yɛrɛ bɛ mun da muso kan fɔlɔ muso delila ka na anw ka association na an ka réunion dɔ la an y'a ye a kɛra bɛɛ ɲɛna ko fatɔ de don et pourtant tuma la a tun t'a hakili kan han a tun t'a hakili kan mais association ninnu fana nafa ye o de ye an bɛ ɲɔgɔn sɔn hakili la an bɛ barow kɛ an bɛ tulonkɛw kɛ ka mɔgɔw hakili bɔ bana in kan dɔɔni sinon a bɛ f'i ye tuma min na ko cancer b'i la i tɛ foyi ye saya kɔ donc an kɛrɛfɛ mɔgɔw an jɛɲɔgɔnw olu de kan k'an soutenu mais n'olu y'u fori ka bɔ yen muso jigiya cɛ de ye an ye muso jigiya cɛ an ye diji min ɲɔgɔn fɛ ni jalaji nana an kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais dama mun cɛ kelen bɛ ka abandonner o de ka ca dusukasi bɛ kelen bɛ ka dɔw ye dama mun faga ka sɔrɔ bana yɛrɛ tɛ o de ka ca a ma nɔgɔn dɛ ni kunkoloso ma lafiya dɔrɔn bana yɛrɛ non a tɛ se ka kɛnɛya dɛ o baden de b'an fɛ yen o de baden b'an fɛ yen o kama o la maa minnu bɛ k'an filɛ ɲɛta TV kan nin waati in na ni ma ko k'e ka bilasirali kan walima weleli kan di furukɛw ma minnu ni ala y'u muso garisɛgɛ nin bana kofɔlen na n'o ye cancer ye e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ an ba ne bɛ mun fɔ u ye mɔgɔ furumuso don dɔ la a bɛ bila i ba ya place de la i woloba mɔgɔ furumuso bɛ se ka bila o place la ni fɛn y'i ba sɔrɔ yɛrɛ i t'o to yen dɛ i ma ko to yen dɛ
o bɛ cogo min na muso fana bɛ ten an k'an jilaja n'an musow ye cancer sɔrɔ an furumusow ye cancer sɔrɔ cancerw fana bana o bana kan o tɛ wagati ye n'i b'a abandonné n'i b'i ba la e ka n bɛ misali dɔ d'i ma ne ye n ka cancer du sein kɛ tuma min na en 2015 o y'a sɔrɔ ne tun ye muso cɛ sabatɔ de o y'a sɔrɔ ne cɛ banna ne ka denmisɛnninw de ye ne dɛmɛ ani ne somɔgɔw ye ne dɛmɛ ne ka ne ka traitement kɛ une année en 2017 comme n tun bɛ contrôle la n b'a fɔ ko ni Claire i bɛ to ka contrôle kɛ yan n ka contrôle dɔ senfɛ u y'a ye k'a fɔ ko tache dɔ bɛ n poumon fana na o tuma bɛnna monsieur Faye o tun bɛ ne nɔfɛ o tuma la k'a bɛ ne furu o tun y'a démarche daminɛ yɛrɛ n taalen n'a fɔra ko tache bɛ poumon na n ye mɔgɔ fɔlɔ min wele o y'ale de ye n ko Tafa n k'an tɛ nin ko in dabila k'e muso banna san kelen nin y'a san kelen de e bɛna fɔ k'e bɛ ne fana furu n ko ne ka bana nin n ka tɛ ka ne to yen dɛ i y'a fɔ a ye n y'a fɔ a ye téléphone na n ka tɛ ka a tɛ fɛ ka ne fana to yen dɛ i kana kɛ cɛ tere jugu ye donc n ka ne fana ta in jɔ a ko Kiyatu kana nin kuma fɔ n ye tuguni kana segin nin kuma in kan n ye tuguni ne b'i dɛmɛ an bɛ nin maladie in kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ jusqu'au bout an bɛ foli lase Faye ma Faye ɲɔgɔnna man ca cɛ la wa a y'a fɔ cogo min na fo bi a y'o fɔ kɛ o sɔrɔ ne yɛrɛ tun jigila misɛnyana o sɔrɔ ne tun ko docteur ma yɛrɛ n ko n tɛ furakɛli kɛ n jigila misɛnyana n ko n tɛ foyi kɛ mais a ka nin kuma a ye fanga mun di yan a bɛ bana yɛrɛ kɛnɛya o ne bɛ se k'a fɔ ne ka furakɛli 80% y'a ye sinon moi j'étais désespérée mais dama mun bɛ yen n'olu cɛ kelen bɛ k'u abandonné an bɛ ɲɔgɔn kan an bɛ taa an ka fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ne ni misi Faye ye tuma sisan Faye kɛra combattante bɛɛ cɛ de ye alhamdulillah bɛɛ ko k'an cɛ concurrence u bɛ ɲini ka na n cɛ minɛ na an bɛ foli lase Faye ma ni furukɛ ɲɔgɔnnaw ka dɔgɔ an ka ɲɛnamaya la bi bi in na mɔgɔ ɲumanama bɛɛ bɛ girin kan nka tuma dɔ la ni Ala ye bana k'i garisɛgɛ ye bɛɛ b'i ba i la ka taa kɛ hali bi bolokolonya o kɛ maaw fana bi ba i la bi an ka société kɔnɔna na kumakan duman a bɛ banabaatɔ hakili sigi dɔgɔtɔrɔ sigilen bɛ yan nɔ a bɛ se k'o misali tuma min na an tun bɛ bilangalama baara kɛ radio ɲɛtaa la muso dɔ delila ka se n fana bɛ n ka misali fɔ ka fara e ta kan muso dɔ sera a ma ani a jigila tigɛlen désespoir total b'a jigiya peut-être bana min fana tun b'a la cancer du sein tun a ye gulokiba min b'a la a y'a kɛrɛ jɛgɛ a don sin gonflelen don nɛn bɛ ka tɔnti de a ko ale ta tiɲɛna a jigi tigɛra ale sara Ala mago t'ale la ne yɛrɛ ɲɛji bɔra ɲɛ la yɔrɔ la mais ne ye an ba in na sigi ka kuma fɛ togo la Ala tulo bɛ mankan na Ala ɲɛ bɛ n na a don a ko Ɲambele k'i ye n kɛnɛya wallahi a ko Ɲambele i kumana togo min na ne fɛ tantɔ Ɲambele ne kɛnɛyara wallahi ne kɛnɛyara tabarikala a ko Ɲambele i yɛrɛ n ka bana furakɛ k'a ban tabarikala a sɔrɔla kumakan damadɔ dakuruɲa damadɔ bilasiralikan na ladilikan na ka ɲɛsin an ba in ma a don n ka tila ka jigin ka na bila dugu ma ka taxi ɲini ka d'a ma a ka don taxi kɔnɔ ka taa a kɛra jigisigi a yɔrɔ o b'a jira k'a fɔ n b'i ka kuma sɔn ji la banabaatɔ a mago bɛ ladonni na banabaatɔ mago bɛ tɔgɔtɔli la a mago bɛ bɛrɛbɛrɛli la min bɛ se ka kɛ sababu ye a ka bana yɛrɛ a bɛ fɔ a la cogo min o yɛrɛ bɛ bana kɛnɛya bana yɛrɛ fura fɔlɔ o ye hakilisigi Ala ka hakilisigi di ani banabaatɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ taa dɔgɔtɔrɔmuso yɔrɔ n'o ye Fatumata Sidibe ye bamananw ko ten tɔ bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye nin bɛɛ fɔ kun ye bana min ni an bɛ ka masala k'a kan n'o ye cancer ye ni maa ko k'i bɛ wulikajɔ kɛ k'a kunbɛn an bɛ se k'a kunbɛn ni mun bana in nin bɛ se ka kunbɛn bana a dɔw bɛ kunbɛn sɛgɛsɛgɛliw y'a jira ko n'i ye bana in 100 o 100 ta 40 o ye anw yɛrɛ ka kɛwalew ye
donc o 40 bɛ se ka kunbɛn o bɛ se ka kunbɛn o bɛ se ka kunbɛn komi bana in fana ye bana n'i y'a ta bana tɔw ka lagare don an bɛ se k'a fɔ ten tɔ sisan de a dɔnna kosɛbɛ kosɛbɛ donc halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na an kɔni b'a dɔn tuma dɔ la a bɛ dɔw sɔrɔ ka sɔrɔ olu ka kɛwale ka ɲi an t'a dɔn a y'u sɔrɔ kun min na ou bien a bɛ dɔw sɔrɔ u ka bonda la parce que a b'u ka bonda la lignée an b'a fɔ génétique tubabukan na ou bien héréditaire ba bɛ se k'a di den ma ou bien fa bɛ se k'a di o n'a olu fana kaw bɛ yen n'olu bɛ yen olu kunbɛcogo ka gɛlɛn mais an ka kɛwale caman ni i n'a fɔ ko fɔlɔfɔlɔ o ye sigɛrɛti min ye a kɛra i yɛrɛ b'a min o ou bien e bɛ mɔgɔ kɛrɛfɛ kuma bɛɛ mun bɛ sigɛrɛti min o n'an b'a fɔ o ma ko tabagique passif olu bɛ se k'a di mɔgɔ ma gulɔ b'a di mɔgɔ ma u bɛ fɛn minnu min sisan nɔ ko sisa ka fɛnw ɲagami ɲagami a la fɛn sisiman min bɛ o fɛnɛ bɛ se k'a di mɔgɔw ma parce que fɔlɔ la an bolo k'o kun ka wusa mais sisan yɛrɛ o yɛrɛ ka bɛna juguya parce que fɛn ɲagami ta ka ca o la ni sigɛrɛti yɛrɛ ye o n'a ɲɔgɔnnaw sisan sigiyɔrɔ kelen ani an ka dumuni kɛwalew i b'a fɔ ka tuluba fɛn ninnu dun sukaroba fɛnw n b'a fɔ k'i kana tulu ni sukaro dun dɛ mais bɛɛ b'a dɔn ko fɛn hakɛya de ka ɲi nɔ dumunifɛn ninnu yiridenw bɛɛ dilannen don n'anw yɛrɛ ka laɲini tɛ nin fɛn bɛɛ bɛ se ka dun ka sɔrɔ i ma sukaro fara kan i ma kɔgɔ fara kan donc k'a fara kan fɔ ka taa dama tɛmɛ olu ye kɛwale cɛjuguw ye dumuniyɔrɔ la mun man ɲi mɔgɔ min sigilen don yɔrɔ kelen kuma bɛɛ k'a tɛ farijagabɔ kɛ mɔgɔ minnu fɛnɛ ka bon kosɛbɛ fɔ ka taa dama tɛmɛ dɔw ta ye ala sɔn ye dɔw ta ye yɛrɛ sɔn ye an b'a fɔ ten tɔ parce que olu ta y'u ka kɛwalew ye donc olu kɛwale caman caman fara faralen ɲɔgɔn kan a bɛ bana in d'i ma n'i ye olu dabila k'i mabɔ olu la kosɛbɛ i ni bana in fɛnɛ cɛ bɛ janya i y'a faamuya an bɛ a ɲini ala fɛ ladilikan min ni fɔra i bɔra sisan k'a ɲɛfɔ ala k'a don tulo kunnandi la an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an ka kɛwalew ka jateminɛ k'o la an ka sigi kɔnɔna na ka se ka an kisi ni k'an tanga ka bɔ bana yɛrɛ ma e bɛ se ka mun fɔ ka fara nin kan aw ni dɔgɔtɔrɔw cɛmancɛ la u bɛ nin bilasiralikanw di aw ma wa aw yɛrɛ ka communication bɛ cogo di tuma ni tuma a bɛ to ka tɛmɛ médiaw fɛ wa ka bilasiralikan di maaw ma wa sensibilisation ni an tɛ fama médiaw ma fɔlɔ la a daminɛ tuma an tun bɛ yaala ka média ɲini mais bi alhamdulillah médiaw yɛrɛ de b'an ɲini an b'o barika da ko foli bila ka taa média bɛɛ ma jamana in radio so n'a télévision so ka taa se bɔlɔlɔ siraw a bɛɛ bɔlɔlɔ siraw u yɛrɛ de b'an wele an tɛ dɔrɔmɛ kelen sara u ye donc an b'o foli kɛ vraiment k'a kɛ ko ye a bɛ se ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na awɔ alhamdulillah ayiwa an bɛ ka se masalaw kuncɛyɔrɔ la sibiri nata o bɛ bɛn février kalo tile 4 ma o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ bunakun kan ka ɲɛsin bana yɛrɛ kɛlɛli ma ni an b'a fɔ a ma cancer ni ye bana ye min ni da bɔra san ka don a kɔlɔlɔ la an ka sigi kɔnɔna na bana juguba don nin don kɔfɔlen mun ni mun bolodalen don mun ni mun bɛna kɛ dɔgɔtɔrɔmuso Fatumata Sidibe o ɲininkali diyara an ye kosɛbɛ san o san ni nin wagati in sera an bɛ sensibilisation kɛ i b'a fɔ an bɛ ka minnu kɛ ta telew ni radio sow la an bɛ to ka conférencew fɛnɛ kɛ ka mɔgɔw kunnafoni a barosigiw ye ka mɔgɔw kunnafoni an bɛ yaalaw kɛ dépistagew bɛ organiser n'o ye ka taa sɛgɛsɛgɛ i b'a fɔ sin ni wolonugu da la ni mun bɛ ɲinan ta in olu sɛgɛsɛgɛliw fɛnɛ bɛ kɛ wari tɛ sara la wari tɛ sara olu la u bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔsobaw la ou bien CCRF walima an bɛ yɔrɔ dɔ choisir a bɛ kɛ yɔrɔ min na ɲinan ta k'a fara olu kan an bɛ fɛ ka marche pacifique tagamaba dɔ de boloda samedi don sɔgɔma 9h kuma k'a daminɛ monument Kwame Nkrumah yɔrɔ la ka taa ACI goudron jangelen ka fɔ kanam na o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka marche bɛna kɛ heure jumɛn a bɛ daminɛ 9h ani banabagatɔ dɔgɔtɔrɔw fara banabagatɔw kan ani a banabagatɔ somɔgɔ an bɛ welekan bila bɛɛ ma bi mɔgɔ mɔgɔ cancer ye bɛɛ jɛ de n'a t'i la a b'i somɔgɔ la a b'i dɔnbaga la donc an bɛɛ de ka kɛlɛ kun don parce que nin don in na an bɛna tagama an bɛna tila ka an ka gɛlɛyaw fɔ parce que an ye bana fɔ an ye fɛnw fɔ wagati ka surun principal yɛrɛ an da ma don o la kosɛbɛ n'o ye furakɛli cogo ye cancer tɛ furakɛ gansan dɛ cancer ça coûte extrêmement cher très très cher faso bɛ dɛmɛ dɔ kɛ san kɔnɔ o dɛmɛ in daminɛna depuis 2012 ninnu wagati fɛn ma fara dɛmɛ wari in kan banabagatɔ dun an b'a daminɛ kuma min na 2012 ni sisan na 2008 2012 kana se sisan ma o tɛ kelen ye dɛ banabagatɔ doublera triplera wari in tɛ dɔ farala banabagatɔ hakɛ kan ka caya yɛrɛ de
sigiyɔrɔma 2 farala banabaga wa don o don komi an bɛ bɔ telew la an bɛ bɔ arajo la an bɛ ka mɔgɔw sɔn hakili la sisan an ka plateau technique fɛnɛ bɛ ka améliorer dɔɔni dɔɔni donc bana in tɔ bɛ ka dɔn halisa mais wari tɛ se an mun bɛ yen n'o bɛ mɔgɔw dɛmɛ furakɛli in na o tɛ foyi ta cancer la a kɔni bɛ n'i kan ka jelita kɛ ou bien n'i kan ka arajo kɛ n'o bɛ cancer n'o amo b'i bolo a b'olu ta mais mun ye cancer fura tigitigiw yɛrɛ n'an b'a fɔ a ma ko chimiothérapie olu fosi tɛ cancer amo la fɔlɔ dɛ donc n'a banna a dun bɛ ban hali an filɛ nin yɔrɔ min na bi in na n'i taara Pongé pharmacie na État ye fura mun di san ma daminɛ fɔlɔ mais mun dilen don o banna u bɛ na n'a ye dɔɔni dɔɔni sisan nɔ fura in caman bannen don banabagatɔw kan ka san u yɛrɛ a dun sɔngɔ ka gɛlɛn sɔngɔ ka gɛlɛn i bɛ na chimio kɛ dɔgɔkun 3 o dɔgɔkun 3 ni i ka État ka ɲi sinon dɔw bɛ na yɛrɛ dɔgɔkun 2 o dɔgɔkun 2 chimio kelen o kelen ka furaw n'a jelitaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i ma 100 000 bɔ o ye joli ye 20,000 n'i m'o bɔ i tɛ se ka furakɛ fantan dun na 20,000 dɔgɔkun 3 o dɔgɔkun 3 kalo tɛ fo dɔgɔkun 2 o dɔgɔkun 3 awɔ donc n'i ta ye dɔgɔkun 2 ye kalo kɔnɔ i bɛ se ka tɛmɛ i bɛ 20,000 bɔ siɲɛ 2 o tɛ 40,000 o ye 40,000 fantan kɔni na 40,000 bɔli hali fonctionnaire ne yɛrɛ ye fonctionnaire ye ne yɛrɛ bɛ n sara dɔn ni e bɛ 40,000 bɔ yɔrɔ o yɔrɔ n ka bana na ko n bɛ fɛn kɛ n'a tɔ ye a bɛ gɛlɛya dɛ donc an b'a ɲini o difficulté ba in b'anw kan kosɛbɛ parce que banabagatɔ dɔw bɛ na an bɛ k'a fɔ k'u ka na bana ka dɔn bana ka sɛgɛsɛgɛ u bɛ na ni bana sɛgɛsɛgɛra ni fura ninnu tɛ yen nɔ a se t'anw ye a se t'olu ye kuma dɔ la aw bɛɛ b'aw sigi ka ɲɔgɔn lajɛ aw bɛ dɛmɛ ɲini n'aw ma dɛmɛ sɔrɔ banabagatɔ b'a dɔn ko bana b'a la e b'a dɔn ko bana b'a la mais n'a fura t'i bolo o fɛnɛ ka jugu dɛ an ye kunkolo lafiya min fɔ o fɛnɛ ka jugu o fɛnɛ bɛ kunkolo tɔ bila travail de la fo ka bana tɔ juguya ayiwa madame Faye Kadiatou Kante jɛkulu min sigilen don ka i disi da cancer kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ e bɛ se ka mun welewelema kan da ka ɲɛsin malidenw ma sibiri nata 9h wagati ani activité minnu ni bolodalen don nin diyara n ye limka ka welewelema da bɛ ka taa Bamako bɛɛ ye les 6 communes de Bamako ka taa Kati Kati ni Bamako man jan ɲɔgɔn na Bamako n'a tɛŋɔ dugu bɛɛ c'est ça Bamako n'a tɛŋɔ dugu bɛɛ donc an ka welewelema da bɛ ka taa bɛɛ ma samedi sɔgɔmada 9h an ka ɲɔgɔn sɔrɔ monument Kwame Nkrumah na cancer ye bana ye k'a fɔ ko ça n'arrive qu'aux autres o tɛ cancer ye dɛ cancer ye bana ye bi n'a t'i ka so a b'i sigi ɲɔgɔn fɛ yen ou bien a b'i bonda la n'a t'i yɛrɛ la a b'i ka mɔgɔ la donc a dun furakɛli man nɔgɔn a kɔlɔlɔ ka bon donc an ka wuli an ka taa an ka faamaw deli an bɛ marche pacifique de kɛ an ye banabaatɔw de an tɛ se bere ta la anw tɛ se gabakuru ta la an bɛ tagama ani banabaatɔw yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ kɛ chariot kɔnɔ u bɛ pousser donc an ka taa ka taa an ka droit ɲini faamaw fɛ bonya ni karama kɔnɔna na u ka an ka furakɛliw ta amu la an ka analyse man nɔgɔn kuma tɛ furakɛli ma an ka furaw sɔngɔ ma donc an bɛ t'u deli de ka taa di anam président directeur ma monsieur Dambélé ne yɛrɛ balima de don an bɛ taa di ale ma ale k'a lase notre ministre de la santé ma Jaminatou Sangare muso mun don a n'an bɛ ɲɔgɔn bolo yɛrɛ ka tila o fana k'a lase Assimi Koïta ma an ka président de la république bibi malien bɛɛ fa n'a ba o ye Assimi de ye an b'a dɔn a ko Mali kura in dɛ an fana b'a fɛ k'an yɛrɛ ye Mali kura in kɔnɔna la cancer bagatɔw bɛ na bɛ fɛn ka Assimi nɔ ye u ka yɔrɔ la an ka yɔrɔ la an b'a fɛ k'a ye vraiment parce que biko ma to an bɛ amoko kuma in na ala an ka mɔgɔ dama mun sara amoko in na an ka mɔgɔ dama mun sara radiothérapie mun na radiothérapie kelen de bɛ pour tout le Mali courant nana o de bɛ kan ka installer o installation 6 mois bi hali bɛ a ma ban installation dɔrɔn 6 mois donc ka sɔrɔ ni dun kɛra chimio la pour que ka radiothérapie kɛ temps dɔ de bɛ yen n'o temps tora ka tɛmɛ i kan dɔrɔn i ka bana bɛ se ka segin tuguni ka na a bɛ kurakura ah oui wa don min na n'a bɛ n'o la a bɛ na ni vitesse de dɛ an ka combattant dɔ banna o cogoya la donc hali courant mun filɛ nin ye tan n'a ma dafa 2 ni 3 la o fana bɛna laban komi kɔrɔlen n'o tun bilara panne na bi a bɛ n'a dilanna joona o ye 6 mois ye kumakan labanna ni kɔrɔfɔ kuncɛ la i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ
madame Faye Kadiatou Kanté me mun sɔrɔ ka fɔ komi n ye kuma daminɛ kuma wɛrɛ de donna kɔrɔ bɛɛ ka bɔ samedi do i b'a fɔ ko kɔnɔ kulu inchallah muso mɔgɔw tun bɛ bɔli min kɛ place de l'indépendance la ɛla n'an ma tɛmɛ o kan an ka n'o jɛ an ka bɔ an ka taa an ka doléances ɲini awɔ o de bɛ n fɛ k'a fɔ bamananw ko ten tɔ n'i ye duga ye maa su kan wa an su kan c'est ça cancer ye bana ye a bɛ se k'i sɔrɔ i ka ɲɛnamaya la ah oui a bɛ se ka ye i balima la o kama an bɛɛ ka bɔ ka an fara aw kan bana in kɛlɛli la a bɛ diya n ye kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔmuso Fatumata Sidibe e ye cancer furakɛlikɛla ye Pɔnze yɛrɛ dɔgɔtɔrɔsoba la ni ma ko k'e ka bi kɔrɔfɔ in kun cɛ yani ani ka sigi wɛrɛ cɛ i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ o diyara n ye kosɛbɛ ne b'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen cancer tɛ mɔgɔ kelen ko ye cancer tɛ bana ye bilen bana mun ni an b'a fɔ ko dabali jugu don ko fura t'a la wa cancer kɔrɔ tɛ n'a y'i minɛ dɔrɔn k'i sara a furakɛli kuma de b'a la furakɛli kuma de b'a la n'i ye wulila ka se dɔgɔtɔrɔso la joona k'i ka cancer sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ni fura ɲuman sera ka d'i ma i bɛ kɛnɛya fo ka tila k'i ka diɲɛnatigɛ kɛ mais n'i ma se joona ani ni se t'i ye an ye seko kuma in fɔ donc o de kama an bɛ ka banabagatɔw ni banabagatɔ somɔgɔw kunnafoni cogo min u kana siran bilen bana in ɲɛ u ka bɔ joona ka se dɔgɔtɔrɔso la an b'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw fɛnɛ u k'anw dɛmɛ halisa furakɛli bolo furakɛli in bolo ye caman caman ni anw ye chimiokɛlaw ye radiothérapie-kɛlaw bɛ opération kɛlaw bɛ nin bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan wa a bɛɛ n'a kuma de don n'i y'a kuma jɛ dɔrɔn i bɛ dɛsɛ bana in na wa ni bana in n'i dɛsɛra la ani fanga de bɛ segin ka na a bɛ tiɲɛni don fari fan bɛɛ la donc an bɛ bolo bila olu fɛnɛ ma u k'anw dɛmɛ parce que ni banabagatɔw nana joona anw fɛ yen ko fura t'anw bolo ka k'u la ani fu bɛɛ ka kan donc n'an y'o banabagatɔw wele ka s'anw ma an bɛ Mali ɲɛmɔgɔw fɛnɛ wele u k'anw dɛmɛ ka dɔ fara furakɛli kan ka fura minnu bɛ se ka don an b'o la k'olu don ko an b'o la walasa an bɛ bana in kɛlɛ cogo an b'a jigiya ka fɔ cri de cœur min kɛlen filɛ nin n'o ye welelema k'an da ye ka ɲɛsin maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma wele na jaabi an b'a jigiya sibiri nata malidenw na sɛbɛkɔrɔbɔ ka caya welekan filanan min ɲɛsira an marabaaw ma bi ni o ye jamana ɲɛmaaw ye camancɛla fanga ma ɲɛmaaw ka daminɛ minisiri la Jaminatu Sangare ka taa se Dr Choguel Kokala Mayiga ma ni o ye premier ministre ye ka taa se Asimi Goyita ma min ye camancɛla fanga yɛrɛ ma ɲɛmaa ye an b'a jigiya ka fɔ jamana faamaw u na wuli ka jɔ kɛ bari cancer ye bana ye a bɛ maa min bɔnɛ a nin na a dagosi ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ o bana do fɛnɛ min ni a furakɛli musaka a bɛ taa kalo la tuma dɔ la 20,000 o bɛ se ka k'i dɔgɔyali ye 40,000 yɛrɛ kalo kelen kɔnɔna na i bɛ se k'o don a la o cogo kelen na o bana ala ye a lajarabi se maa minnu ma u ni dɛmɛ ka kan wa ka min fɔ malidenw fana ɲɛna a kɛra cancer bana ye a kɛra bana o bana ye banabaatɔ ani ladoli ka kan ani kumakan duman ka kan ani bɛrɛbɛrɛli ka kan ka ɲɛsin banabaatɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o hakili lafiya o hakili sigi o bɛ kɛ sababu ye bana yɛrɛ fanba an bɛ se k'a fɔ 50% n'o ye 100 sigi 50 k'o ta ka b'i ka bana yɛrɛ tɔɔrɔya kan an bɛ an baw fo k'aw fo ka waleɲuman dɔn anw de b'aw fo vraiment an b'a jigiya ni ala sɔnna ma jamana sɛbɛkɔrɔ sibiri nata ka taa kɛnɛ kofɔlen kan ni ala sɔnna an bɛ ala deli ala k'an si jɔ ka février kalo tile 4 nata ala ka journée ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la bana in ala ka lafiya di a bɛ minnu na a ma minnu yɛrɛ walima a tɛ minnu na ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma k'aw fo ka waleɲuman dɔn e n'an ka foli sɛbɛkɔrɔ fɔ misi Faye ko misi Faye k'a ni ce k'a ni ce yɔni an ka ɲɔgɔn ye don cɛ ala k'a n'a saraka amina ala k'aw yɛrɛ saraka i kan tɛ k'i Faye an bɛ i yɛrɛ fɔ an balimamuso Fatima Sidibe merci beaucoup merci à vous nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye min masala bolila kɛnɛya tigilamɔgɔw walima bana ka bana min ni a bɛ f'a ma ko cancer an b'a jigiya ka fɔ faamuyaliw caman sɔrɔla bana kofɔlen na an ka jamana bɛ dugawu k'a ye ala ka basigi ni kolo suma sabati a kɔnɔ dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ merci beaucoup merci يمام ويل الهوى يمام ويلي يمام ويل الهوى
يما مويليا بس مفتقها